Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin dana in ma gosi a bi jamana kunnafoni maana ni ko fɔ an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ wajibate jamana kunnafoni sɛbɛnnen don a kɔnɔ sɛbɛnfura dungo dabaji karamɔgɔw u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u bi fo anw fana b'u nɔfɛ min ye kunnafoni ɲɛ k'a ta k'a jɛnjɛ jɛnsɛgɛ naani fantan naani bɛɛ lajɛlen na jango jamana den bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ do bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnli sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ sabula murani banna i k'a dɔn n'a faamuya galabu ni kuma tacogo la nɛgɛw kɛrɛfɛ ale de b'an dafa maa sabala sɔgɔmada in na a to a ye ko Ahmed Jakite ni Ahmed labɛnna i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ boloda Ahmed Jakite bala tɔgɔ bɛ de wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Hawa Chaidou Traoré Gafure Hawa nin y'a ɲuru denmuso nin y'a ka sɛbɛn ye wajibate i k'a dɔn min ye Chaidou denmuso Hawa a ko i k'a dɔn tile fila in na kiiri bulon wajibate k'a dɔn a jan dɛ sabula maa 11 min minɛnen bɛ politiki maaw la ka don kaso la u na waati jan kɛ u ti bila sabula bilali ko kuma ma fɔ hali i k'a dɔn a tamasiyɛn yɛrɛ ma jira Mustafa Diko Yaya Sangare Maître Mohamed Ali Bachili Amidou Maïga Moulaye Haidara Abdraman Kouérera Laya Gindo ani Mahamadou Traoré Samba Koulibaly Mali Kamara Madu Traoré n'u k'a ma le roi nunu minɛna u minɛna min na sariya sɔsɔ don jamana kan sɔsɔli sabula u minɛ kun o de fɔra wajibate k'a dɔn u ka sɔrɔ ni nɔbaw y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kuma ani taa ka segi i k'a dɔn ani sariya kisɛ fɔli ngo n'a ta bɛ juru ma yoba u dala sɛbɛnnikɛla ko maa 11 politikimaw don wajibate k'a dɔn u bi jɛkulu kɔnɔ min doit des plateformes des partis signataires de la déclaration matikalo tile 31 san 2024 min kɔni ye muɲu i k'a dɔn n'o kɛ o kɛr'u ma wajibi ye kaso kɔnɔ nka ko in yɛrɛ fɛ fura dama kana bila bi la politikimaw a bi n'a fɔ bɛɛ lajɛlen sirannen don sa sabula maa tɛ maa na min kɔni ko ngɔki wajibate a ko min ye kalo 5 ye nunu u b'i k'o sɔrɔ i k'a dɔn kaso la wajibate u minɛna min na n ka segin a kan k'a f'i ye ko kura ka jamana kankɔrɔbɔ ka fanga sɔsɔ wajibate sabula waati min n'a fɔra politiki baara ka jɔ olu ye ɲɔgɔn wele ka taa ɲɔgɔn ɲɛ kɛ gundo la bɔkɛr'o kalama minɛkun ye nin ye hali n'o y'a sɔrɔ kiiritigɛla kuntigi min bɛ yen u k'o de ma juge d'instruction wajibate a ko bɛ min bolo komini 4 na o kun y'a jira waati la o min kɔni ye bilali ye u ka bila nka ka da ko damadɔ ka sabula n'u bilala u ka passeport n'o ye taama sɛbɛnw ye u bɛɛ lajɛlen ka minɛnw na waasa maa kana boli la maa kana dangɛ o kɔni kun y'o kuma fɔ ka layidu di wajibate k'a dɔn dugusɛjɛ procureur o fana ye sariya bolofaraba dɔ ye o kɔni y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye kunungo yɛrɛ i k'a dɔn nin kalo tile 12 o ko ɲɛt wajibate i k'a dɔn u ti bila a ko ni nin ko in kɔni kɛra nin jogo in na wajibate ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sɔrɔnin donbaw b'u bolo min ye avocat ye a ka ca ngo la avocat kuntigi n'o ye maître Mamari Sama Jara ye i k'a dɔn o kumana o ko bani ni ka ninnu bila ko kun yɛrɛ t'o la sabula n'i y'u ka dossier ta k'a lajɛ dossier in ye politiki dossier de ye politiki dossier ni dossier wɛrɛ tɛ kelen ye ka sababu kɛ mun ye n'i y'o jateminɛ kɛ i k'a dɔn maa bi bila ka maa bi ban sariyatigiw bi ban k'i bila liberté provisoire la ka da kun damadɔ kan n'i bila la i bɛ se ka kɛ sababu ye ka mankan wuli walima ka kulu wuli jamana kama walima n'i bila la i yɛrɛ bɛ se ka boli yɛrɛ ka dangɛ walima n'i bila la i k'a dɔn sariya dɔw bɛ yen i bɛ se ka kɛ sababu ye k'o tunu i yɛrɛ i ka hakɛ kɔnɔ a ko nin fɛn o fɛn filɛ nin ji tɛ yen nin maa 11 a bɛɛ lajɛlen ye dutigi ye maakɔrɔba de ka caw la boliyɔrɔ tɛ ninnu na ninnu tɛ se ka boli kɛ ka dangɛ u bɛɛ yɔrɔ dɔnnen don u ka du an'u ka kabila yɔrɔ dɔnnen bɛ min yɛrɛ kun fɔra a kun ka da u ma k'u ka taama kɛ sɛbɛn minɛ n'o ye passeport ye yalima o kɛli o yalima o kun ye kojugu ye wa nka gɛlɛya donna ko la sabula a fɔra ko ɲɛt min kɔni ye bilali ye o tɛna kɛ bilen i k'a dɔn u bɛ se ka taa kaso bon la sɛbɛnnikɛla ko waati joli
joli fɔra u bɛna waati joli kɛ o dɔn dɛ Wajibati k'a dɔn ko in kɔni bɛ Ala bolo nka kiiritigɛlaw olu sagoya don sɛbɛnnikɛla ko surunlinbonbaw kɔni y'u sen don k'u bolo don min kɔni ye taa ka segin caman ye Wajibati hakilinaw kɔni y'a jira politique maa si tɛ yen e ko mɔgɔw ma siran nin affaire in ɲɛ de ye politique maa tɛ yen min kumana min ye ŋaniya kɛ min ye wuli ka jɔ kɛ o tuma an bɛ donni minɛ ko bi u kɔni bɛ kiiritigɛlaw sago la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Ɲɛdangura le soir de Bamako wula maa min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ tɔgɔ ko Mayimuna Dumuya Mayi ko mun Sarama a ko min y'o kiriko kelen min ye général Yaya Sangare karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko ale fana na san 1 kɛ kaso la subhanallah sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni polisikɛ in ye i b'a ye k'a fɔ a y'a ka polisiya baara kɛ fo ka taa se a ka segin nafiɲɛ bɔ ma karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ an bɛ don min na ko bi min kɔni dugukolo ko mankan o de tɛmɛna ni dɔ cɛ a ko min ye général Yaya Sangare o de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ dugukolo feereliko o tuma o tɛmɛna ni maa min cɛ n'o ye Yamadu Keyita ye i b'a ye k'a fɔ a kuma cayara fo k'a dama tɛmɛ dugukolo ma taa kɛ ɲuman ye ni dugukolo dun ma taa kɛ ɲuman ye o tuma ni bolokoli ma bɔ bolokodenw ka mɔgɔw ka segin karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ o kuma in kɔni o nana jɔ wariko kuma mana don ko la gɛlɛya bɛ na sɛbɛnnikɛla ko u ye ɲɔgɔn sama k'a da tulu la k'a da jaba la a ma ɲa min kɔ min ye Yamadu ye a wulila ka taa da kiiri kɛnɛ kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'o ye commune 4 tribunal ye min ye Yaya u y'a wele k'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ɲininkali waatiw lajɛ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ kabini utu kalo tɛmɛnen Yaya k'a wele k'a ɲininka ko in kɛra kɛcogo min na bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min ye tribunal maaw ye u y'u ka hakilinaw ta ka sariyadenw ta karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ furutututu ka taa ye k'a fɔ min ye Yaya ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kiiri in senfɛ o tuma k'a dusu y'a yɛrɛ kɛɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a dusu y'a kɛɲɛ i b'a ye k'a fɔ kuma porokotolenw bɔra da ni k'a ɲɛsin magistratw ma karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni k'u ka baara kɛ nkalon ye k'u ka baaraw kɛ min ma n'u diya ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye avocat ye k'u ladimi k'u ladusu ni k'u futinɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Yaya yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye sariyama don sabu maa min ye polisiya baara kɛ fo général Jalaba Kamaku la o ye sariya tigilamɔgɔ ye a ko min ye baara bannen kɔfɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale de tun kan ka maaw lasabali nka ale dusu man ka bɔ abada cɛkɔrɔbaya fana bɛ yen ni ka tila ka kɛ futinɛ kɛba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye kiiritigɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ Yaya ye kuma min ta kulu sɛgɛrɛ o tuma kulu tɛna yafa sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲa min kɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kunun u y'u ka jaabi bɔ ka bin o tuma ko Yaya kɔni ye kuma min ta kulu sɛgɛrɛ i ka da la k'a fɔ ko san 1 datuguli kaso pɛrɛtɛtɛ tɛ ko Ala y'o latigɛ ka ban Ala y'o latigɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye Yaya ye a y'a bolo 2 da kɔ ni ka yafa ɲini i b'a ye k'a fɔ yafa in bɛ ɲini tuma min na min y'a balimaw sigilen bɛ a y'a yira k'a fɔ n den ni kɔrɔ ni n denw filɛ nin ye o tuma min ye n balimaw bɛɛ lajɛlen yala o tuma ne bɛ yafa ɲini aw fɛ k'a yira k'a fɔ n ye fili kɛ o tuma ji min fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fili n b'a ɲini aw fɛ a ka mago to o tuma min kɔni n t'a se fila fo ka taa n sa ko banna ka ban ko ji bɔnnen o tɛ cɛ bilen o cɛ man di i ye min bɔ i da kɔnɔ n'a digira anw na f'anw sɔnkun na an bɛna baara kɛ n'o de ye sɛbɛnnikɛla ko min ye magistratw ye karamɔgɔ dɔ bɛ ko maa kelen ka hakilina tɛ u bɛɛ lajɛlen jɛra ni k'u ka hakilina fara ɲɔgɔn kan Yaya ye nɛni mun ta k'u sɛgɛrɛ janko a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana bɔ a da kɔnɔ bilen min kɔni ye san 1 kaso ye karamɔgɔ dɔ bɛ Ala y'o latigɛ o tuma k'a daminɛ kunu la sa fo san wɛrɛ 2025 i y'a kɛ kaso la dugukolo ko kuma yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye kuma min yɛrɛ de ta ka magistratw sɛgɛrɛ Yaya de filɛ n'o de kaso kɔnɔ n'o tɛ min ye 1,000,000 ni 1,000,000 ye u tilala k'o gosi a kun k'a b'o lasara Amadu Keyita ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kojugu ye maanifin karamɔgɔ ye min ye général Yaya Sangare ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ affaire caman de tun b'a nɔfɛ a ma ɲa min kɔ min kɔni kaso kɔni Ala y'o latigɛ a ye polisiya baara kɔfɛ maa min tun bɛ ka sariya bato jamanadenw kan k'o yɛrɛ fana bɛ bolola an bɛ don min na ka bɔ kaso kɔnɔ sigi kɔnɔna na a gɛlɛyara tuma min ye ko diɲɛ sɔgɔmada caman ye kunnafoni filanan an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Wajibati ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le progrès o don ɲɛta a boloko siɲɛ 400 ani siɲɛ 14 Buakari Kante nin y'a ka fasiri ye Buakari ko Wajibati k'a dɔn jamana in kɔni kɔnɔ yalima mɔɔw bɛ ɲinɛ k'o de kɔ wa yalima dabɔngama don a k'i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu kɔsa in na fulaw ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko tabital
pulaku tabi tal pulaku fulaw ka jɛrɛjɛkulu don filajɛ filafin bɔjabate k'a dɔn kɔrɔnfila ani tilebi fila a bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka kulu min sigi o de ye tabi tal pulaku a kun tɛ jɔwɛrɛ ye bɔjabate k'a dɔn filaya ka sinsin o tɛmɛnen kɔfɛ jamana yɛrɛ ka barika ni k'a sinsin n'i ma ɲɛ i bi maa taw la maa ta fiɲɛ tɛ min na bɔjabate k'a dɔn u ye cɛ min da ni ka kɛ i k'a don ɲɛmaa ye maa dɔnnen don jamana in kɔnɔ ka kɔrɔ o bɔjabate sabula a ye baara kɛ banque la banque min n'u k'a ma banque pour le commerce et de l'industrie BCI Mali ale ye BCI i k'a dɔn a bɔ groupe BCI bɔjabate ale de kun y'o ɲɛmaa ye a bɛ waati jan bɔ min kɔni ye gɛnni ye a gɛnna ka bɔ baara la banque in na ka sababu kɛ dunkojugu ani wari marakojugu bɔjabate k'a dɔn a ni k'u ka fiɲɛ nafolo la a ɲɛ da wari kan bɔjabate foyi den kelen de ye a tɛ sɔn min ma bilen sɛbɛnnikɛla ko fulaw filila dɛ u filɛ k'o cɛ in de ta ni ka k'u ka ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko banque BCI kelen k'a gɛn bɔjabate k'a dɔn a bolila ka t'i da Canada bɔjabate a ye waati jan kɛ yen sɛbɛnnikɛla ko décembre kalo tile 20 san 2017 Nouakchott Mauritanie min ye BCI ka ayiwa conseil d'administration senfɛ nana k'a kalama k'a fɔ BCI min bɛ Mali kɔnɔ Seku Mamadu Bari ale de ye directeur général ye bɔjabate u ye jate minɛ a kɔ ka taa ye k'a fɔ jɔnwala korokaw ka nin den bɔjabate i k'a dɔn a ye wari caman ŋanamu banque kɔnɔ o tuma a ti ɲɛ min kɔ a tɛna don kaso la sa nka min kɔni bilali a ka bɔ baara la a y'i senfa bɔjabate ka t'i da Canada mɔgɔw ka ɲinɛ a kɔ miliyɔn 200 ni miliyɔn 80 bɔjabate a na kɛ u den ɲɛmatunnen don a nɔfɛ banque la sɛbɛnnikɛla fɔ maa caman y'i yɛrɛ ɲininka yalima Bari bi yɔrɔ jumɛn ye bɔjabate a tun bɛ Canada ɔ kɔsa in na sa a filɛ ka biribiri boloda ni ka na jamana kɔnɔ kabini a y'a mɛn jamana filaw olu ka jɛkulu bɛ sigi sen kan a nana ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se k'o ɲɛmaa sɔrɔ yalima a b'a fɛ k'i dogo de wa yalima a bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ nka dɔw kɔni ka fɔ la bɔjabate tɔgɔ tiɲɛ caman de b'a nɔfɛ waati tɛmɛnenw na sabula a bɛ wele de monsieur 10%. bɔjabate fɛn o fɛn n'i y'o fɔ a ye n'ale tɛ 10% sɔrɔ o ti ɲɛnabɔ ko banque kɔni kɔnɔ ani wari minnu ni banque bɛ baara kɛ olu bɛɛ b'a wele de monsieur 10%. bɔjabate congrès sabanan min kɛra CICB la Seku Mamadu Bari i k'a dɔn banque cadre kɔrɔ don min delila ka gɛn ka bɔ ayiwa banque baara la sabula a ye dunni kɛ bɔjabate i k'a dɔn a tali yɛrɛ kɛra voté maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye nin jɛrɛjɛkulu voté ko ka don a la a bɛ na ni hakilina caman ye nka min kɔni jɛlen don bɔjabate i k'a dɔn jamana filaw i k'a dɔn mɔɔw dalen d'u la kosɛbɛ ka sababu kɛ filaw jɔyɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛta a n'a baara la kadiriba caman bɔra i k'a dɔn filaw la minnu ye jamana in ɲɛta sabati i n'a fɔ minisiri kɔrɔ Abuso bɔjabate k'a dɔn nin ye minisiriya kɛ don kelen da kelen kelekuba don a ka baara la ale de kun ye ɲɛmaa ye filaw ka ɲɛmaa kɔrɔ don ale bɔra a la don min a bɛ bɔ a la a ye welewele da kɛ ko in kana kɛ wɔyɔ ye a kana kɛ mankan ye ɛlɛn n'u ka bɛn n'u bɛnna o de bɛ kɛ sababu ye filaya ka sinsin sabula filaya yɛrɛ ye ko jɛlen ye nka min dalen don kabila u ka ɲɛmaaya la bɔjabate mɔgɔ hakili b'a la dɛ i k'a dɔn ŋanamu b'a nɔfɛ bɔjabate sabula a gɛnna ka bɔ banque de la monsieur 10%. bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ na waati i k'a dɔn ka bɔ Canada dɔw ko a donna faama dɔw kan i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to olu b'a dɛmɛ a ka kɛ nin ɲɛmaa ye maa min b'a la ni duloki nɔgɔlen don bɔjabate i mana taa dulokiba jɛman don kana yalima o nɔgɔ tɔ tɛ da kɛnɛ kan wa nin kun ye sɛbɛn ye Bouakari Kante ka sɛbɛn don bɔjabate an ye min sɔrɔ ka bɔ le progrès kɔnɔ ɲɛta Jeka pip k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye bɔjabate n bala ko mun le démocrate maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Lasine Sanu ko mun o de b'a tɔgɔ a ko min ye madamu Dedewu Mahamani Tarawele sɛbɛnnikɛla ko min ye nin Amazone ye i b'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ la tuma sɛbɛnnikɛla kɛn bɛ ka maana sɔgɔmada in na ko n'i ye académie de la rive droite lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ ale de y'o ɲɛmaaba ye directrice ye sɛbɛnnikɛla ko maa ka bila fɛn na maa min bɛ se sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ a bɛ yɔrɔ min na o de ye ɲɛma
bakɔrɔ ye a ko ni muso in u k'a ma ko dame de fer n'o ye madamu Didew Mahamani Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye lakɔli karamɔgɔya karamɔgɔ Dabatungura a b'o dɔn k'o dɔnna kari min ye lakɔlidenw kan ka kalan ni hakilina minnu ye sɛbɛnnikɛla ko a b'o dɔn k'o dɔnna kari pédagogie yɛrɛ a kuma kan ka fɔ ni hakilina minnu ye jango kalan kɛcogo ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a b'o fana dɔn k'o dɔnna kari sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu y'a ta ka bila yen karamɔgɔ Dabatungura abada o ma fili a ko n'i y'a lajɛ ni muso in a nafura dama ka cakɛyɔrɔ la ka na bila bi la karamɔgɔ Dabatungura ko yɛlɛma caman olu de bolo dara sɛbɛnnikɛla ko a ko madamu Didew Mahamani Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko jamana baara ye jamana baara ye tɔgɔ ko tɛ jamu ko tɛ ɲɛda ko tɛ min bɛ se min na k'ale n'o bɛ baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ko caman tun bɛ olu kun jɛngɛnen tun bɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a bɛɛ lajɛlen tile a y'a yira k'a fɔ ko gɔn tɛ jɛngɛ ale ka karili ma i mana kɛ cɛ i mana kɛ muso ye n'i jɛngɛna ka b'a ka sariya bila i bɛ taa ale jɔlen siri ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko karamɔgɔ Dabatungura b'a ye k'a fɔ n ka foro bɛ n sɛbɛ la min kɔni ye yiriju n'olu m'a dɔn waw b'a dɔn i b'a ye k'a fɔ o baara de kɔni daminɛna ale fɛ a y'a yira k'a fɔ nin baara min daminɛlen filɛ nin ye ko foyi de tɛna ale lasegin kɔfɛ a ko ɲɛta de bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura faso ka nafolo k'a tɛ dun maa fɛ bilen ka t'i munumunu ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye walima ka t'i da ka kɛ sunɔgɔ ye baarayɔrɔ la a ko banna ko sabu jamanadenw de ka wari bɛ ta k'a di bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye madamu Didew Mahamani Tarawele lajɛ karamɔgɔ Dabatungura a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye baara ni jɛ ye lakɔliden yɛrɛ kan ka kalan ni hakilina minnu ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye lakɔli karamɔgɔw ye olu yɛrɛ fana kan ka kalan ni hakilina minnu ye k'a ye formation caman de ɲini ka di lakɔlidenw ma karamɔgɔ Dabatungura a seko n'a damayira la o tuma min ye lakɔli karamɔgɔw ye Irifu Durati kɔnɔna la k'a bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ bi sɛbɛnnikɛla ko wa maa minnu fana y'a ta n'o y'a ka ɲɛmaaw ye i b'a ye k'a fɔ olu fana nisɔndiyalen bɛ n'o ye minisirisow ye karamɔgɔ Dabatungura min ye madamu Didew ye jamana ɲɛmaaw o tuma k'u ye mérite ta ka d'a ma i b'a ye k'a fɔ san 2021 min ye mérite national u y'o ta ka d'a ma k'a sababu kɛ mun ye k'a ka cɛsiri sabu bi ko m'a bila ka nin wuli ka jɔ in na karamɔgɔ Dabatungura baara ye ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ ni maa bɛ se min na i bɛ s'o la wa n'i yɛrɛ tɛ se min na i tɛ s'o la madamu Didew Mahamani ko karamɔgɔ Dabatungura k'ale kɔni bɛ kɛ misali musolakaw yɔrɔ jango k'a dɔn k'a fɔ ko musoya tɛ gansan ye o tuma n'i kɛra muso i kɛra cɛ ye karamɔgɔ Dabatungura ko musoya ni cɛya tɛ dɛ hakili mun ni Ala y'o di an ma k'i k'o baara de kɛ i ka nafa i ka bonya i ka daraja i ka ɲɛta k'o bɛ hakili baara de kɔnɔna la o tuma k'ale b'a ka hakili baara k'a kɛcogo la k'i kala kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don wajibi tɛ bɛɛ bolo kari ka don a don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau a bolo ko siɲɛ 4 siɲɛ 335 u ye dɔ kɛ fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Seydou Jara bamanan ani maamana kolo fila ni bala bamankɛ ko wajibi k'a dɔn nɔgɔ bɔra fɛn bɛɛ la Mali maa kunbaba n'a mankan Mali ɲɛtaabaw ko kɔrɔ tigilamaw ani laadalatigiw an bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan sa wajabate n'a fɔra cɛbɔ ka kɛ sini anw bolo tɛ se maa wɛrɛ ma ni Asimu Goyita tɛ wajabate k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko banna sabula jamana a ko kɔrɔ minɛbaw laadatigiw wajabate k'a dɔn olu ka ɲɔgɔn ye 4 na o senfɛ wajabate k'a dɔn dugutigiw i k'a dɔn ka taa se marabolo olu ɲɛmaw ma u bɛɛ lajɛlen kumana Mali kun n'a kun ka bɛn kelen kan cɛbɔ ka kɛ wa cɛbɔ maa kɛ olu jigi dalen don min kan ko ka kɛ président ye o ye général de transition général d'armée Asimu Goyita ye o de ka kɛ olu ka candidat ye wajabate nin kuma in n'i y'a mɛn a ti maa kamana guwan sabula Asimu Goyita a ye wulikajɔ laban minnu kɛ a nafura dama fanga na wajabate k'a dɔn a ye min ni min kɛ jamanadenw i k'a dɔn u ka hakɛ ka sagu ma wajabate jɔngwala a b'a kun bɔ o de la wajabate k'a dɔn maliden fanba bɛɛ lajɛlen bɛ min ɲini o de ye Asimu Goyita k'i kan bɔ président nɔfɛ a ka sigi masaya wolo kan wajabate k'a dɔn kuma caman tɛ min kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye laban minnu kɛra wajabate an ka marabolo la gouverneur ni préfet ani sous préfet olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ laadatigiw kɛrɛfɛ kɔrɔ ni tilebi bani ani banya wajabate k'a dɔn jamana caman jɛ bolo n'i ye jaw ta k'a lajɛ wajabate i k'a dɔn a bɛ maa wasa
nin kelen o kelen laadatigiw ni dugutigiw wajabati bɛɛ lajɛlen ko candidat ko la olu ti maa fila nɔfɛ Asimu Goyita kɔ wa votew ka kɛ joona olu jɛlen donna ye wajabati a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sikasokaw fɛ yen ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye dugukolotigiw ye laadatigiw dugutigiw wajabati nin bɛɛ lajɛlen y'i kanbɔ min ko nin ye wulikajɔ fana ye wajabati k'a dɔn général d'armée ayiwa Asimu Goyita wajabati k'a dɔn bɛnkɛla ka Sikasokaw kɔni y'u ta fɔ k'a bɔ a la yen dama tɛ wajabati k'a dɔn Tunbutu Menaka Gawo Moti Kayi Mali marabolo tɛ yen ɲɔgɔn ye laban in kɛra yɔrɔ min na minnu b'a fɔ ko Asimu Goyita wajabati kunnafoni laban bɛɛ lajɛlen y'a jira jamana maakɔrɔbaw ni dɔnnikɛlaw ni dugutigiw nin bɛɛ lajɛlen kɔni ko ayiwa Asimu Goyita k'i kanbɔ vote nataw la sɛbɛnnikɛla ko san 2022 wajabati b'a ye k'a fɔ Asimu Goyita nin maakɔrɔbaw ni laadatigiw ɲinɛkun kɛlen d'u kɔ wajabati k'u ta k'u sigi ka fanga d'u ma ka banderi daw disi la ka drapeau jɔ u ka da la o b'a jira k'a fɔ nin bɛ se ka ko dilan nin ye ne Asimu Goyita nɔnabila ye a ka yɔrɔ la wajabati k'a dɔn dugutigiya yɛrɛ kun ye min ye n'o ye bonya ni karama ye k'a sɛgɛn a nɔ na ka dɔ fara bonya kan sɛbɛnnikɛla ko n'i ye maa bonya wajabati sigilen don bonya de ɲinini na dɛ a ko damanda Asimu Goyita ayiwa ɲɔgɔn ye minnu kɛra n'o ye dialogue intermalien ye wajabati k'a dɔn olu senfɛ bɛnkan minnu fana bɔra o sɛbɛnfuraw kɔnɔ o de ye Asimu Goyita ka kɛ candidat ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ min ye Ibrim Boubacar Keïta ka fanga dafiri wajabati hali bi n'a bɛ makun na a dadelen don wajabati a tɛ kuma an caman kɔni y'an ka kulekan bɔ a la wuli ka kɛ Mali président ye wajabati a ma kuma nka n'i ye jamana sarakisɛw ta k'a lajɛ yamaruya b'a bolo maa o maa b'a la k'i ye sɔrɔdasi ɲɛmaa ye walima i ye faama ye sariyaw kɛlen don k'a fɔ wajabati k'a dɔn ni masaya ko b'i kɔnɔ i n'a ɲinini ka kan i kan ka min ni min kɛ ka kɔ a don ɲɛ olu fɔlen don sariya kɔnɔ o kuma Asimu Goyita a tɛ sɔsɔli la a tɛ jamana sariya sɔsɔ la wajabati nka a kuma tɛ dɛ o de kɛlen bɛ k'an kɔrɔtɔ n'o tɛ n'a ko sini ko ale bɛ kɛ président ye sisan b'a sɔrɔ an kɛra la n'a ye président ko kuma mɛn dɔ la an bɛ bugɔ k'i fa ten jama bɛ se ka giri de kɛ ten jama duman ye i b'a fɔ ko sugu girinnen bon ne yɛrɛ kɔni mais faamaw ye faama de ye bon u bɛ nin ko kɛ u yɛrɛ de b'a dɔn n'o tɛ ni ne ye transition ye n bɛ vote organiser sini wallahi wa n ye n kali wallahi hali n'u ma namara kɛ c'est à dire que tako kelen don jeko kelen don a jɛmɛ pasi ba ko kali namara yɛrɛ tɛ k'a la fiyewu tako kelen don o don dɛ o tuma a bɛ mun kɔnɔ de a k'a ko teliya k'a ni kalaya dɔɔni kɔni an kɔrɔtɔlen don Asimi bɛ mun kɔnɔ de a bɛna kɛ o jateminɛw la a bɛna kɛ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la wajibati bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate la sinɛ sanu ni y'a ka sɛbɛn ye wajibati k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ dugukolo goso ka jaw ta ni ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn na ka dugukolo jukɔrɔla k'a ɲɛdɔn u k'olu de ma ko géomètre maa kalannenbaw u k'olu ma géomètre expert wajibati an ka maa ta ka bila an ɲɛ bɛn kɛra ka Sabiri Abrahima Jara a taara san fila wajibati k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye min kɛra sibiri tɛmɛnen na sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ɲɛmaa ko nana min ye kɔrɔlenw ani kura ye wajibati jɛkulu k'o de ma ordre des géomètres experts Sabiri Abraham Jara wajibati k'a dɔn maa dɔnnen don tilennenya ani baara ɲɛdɔn kalan i k'a dɔn ani wulikajɔ ni cɛsiri u bɛɛ n'a ka ordre des géomètres k'ale de ta wajibati k'a dɔn u ma fili sabula dankɔrɔba in ye min ni min kɛ min ye géomètriya baara ye dugukolo ko baara wajibati don kelen da kelen gɛlɛya ma deli k'a sɔrɔ walima jiginna ma deli ka sɔrɔ a la o de la min ye ordre des géomètres ye Sabiri wajibati k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan a ka tan ni dun ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn min n'o ka gɛlɛn kosɛbɛ ni mankan tɛ ban o ye jamana in dugukolo ko ye a baara kɛbaa fɔlɔfɔlɔ ye géomètres ye wajibati n'i ma ɲɛ i b'i ka dugukolo baara walima ka hakilina kɛ fo k'a sɔrɔ i ka bɛn géomètre ɲɛnama ma min jɛlen don ordre des géomètres
wajabate k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ a sigira sen kan kabini mai kalo tile 20 san 1997 a kun de ye wajabate k'a dɔn baara in ka kolo giriya sabula baara nafa madu wajabate i k'a dɔn ni a fɔra kami b'a ɲɛma tɔn filɛ a kana kɛ kami fiɲɛ dɔ ye n'o tɛ u bɛ taa tɔw di a fabaw ma wajabate i k'a dɔn ni biro min sigira ni sabire Abraham Jara kɛra a ɲɛma ye wajabate k'a dɔn maa 7 taara ka fara ale kan u bɛ jɛ ka baara kɛ san 2 kɔnɔ min ye farafina babolo in ye jango ordre national international wajabate n'a bɛ géométrie ya kofɔ farafina i k'a dɔn a tɔ kanfɔlaw fɛ yen wajabate i k'a dɔn u bɛna jɔyɔrɔ fana sɔrɔ o la ka sababu kɛ sabire i k'a dɔn maa lakodɔnnen ba don wajabate i k'a dɔn tilennenya ani baara ɲɛdɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratique kɔnɔ Lassina Sanu ale ka fasiri don l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye a jamutɛnɛ ko mun karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔra a ko ni Bamanju tun b'a dɔn u tun t'a se fila sɛbɛnnikɛla ko sibantɔ ale tɛ ladilikan mɛn abada kabini kangari bɛ da u ye a y'a to a tɛ se Mali la hali bi yɛrɛfagasiw b'u sɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa Dakagun kan n'o ye Segu Sido ani Balanzan do o ye so ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔra min ye an ka lakanabaw ye cɛden minnu kɛmɛ k'u kali Mali drapeau ye k'a yira k'a fɔ hali ni saya b'u yalon ka taa n'u ye u labɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u ye ŋaniya dɔ sɔrɔ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye novembre kalo daminɛ lajɛ mɔgɔ dɔ b'a tun kɔra min ye Bamanju yɛrɛfasiw ye hali b'u sɔn i tɛ se maa min na mun de b'i dusu bɔ hali bi k'i ko tigi kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko mun de kɛlen bɛ ni maa juguw kɔnɔ u ka laɲini ye mun ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔra ni ka malidenw bali ka sunɔgɔ ni ka maaw fɔri kelen kelen u bɛ mun de nɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko maa si t'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko ka Mali kɛ fitinɛyɔrɔ ye ka Mali kɛ dugu ye ɲagami bɛ dugu min kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ i b'a bila o minɛn nin kɔnɔ n'o tɛ tafan t'u la nafan t'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali faama karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔra k'a daminɛ novembre kalo tile 7 ka na bila min y'a tile 11 kunna sini i b'a ye k'a fɔ an ye npogo don u la min ye maa 15 ye maa min tun kɛn bɛ ka bɛnbɛn bɛɛ janfa siri sen kan min ye Segu n'a Lamini min b'a to u bɛ se ka mɔnɛ don an na anw de ye mɔnɛ don olu la ayiwa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tora ŋaniya min tun b'u la Ala ma sɔn sabu Ala tɛ sɔn tiɲɛnikɛla ka ŋaniya juguya ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin maajuguw lajɛ min tun b'u kɔnɔ o de ye min ye mugujugu pɛrɛnw ye k'o don yɔrɔw la o de ye ka se ka dugudenw ka se k'u ja lawuli ni ka se k'u dimi min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmɔgɔ dɛsɛ bɛ lakana la i b'a ye k'a fɔ lakanabaw y'a yira k'a fɔ k'olu jɔlen b'u sen kan n'i ye jamana in lajɛ dugukolo fiyɛfiyɛ ka bon a ko min ye sɔrɔsi cɛ min bɛ Mali bolo karamɔgɔ de b'a tuguni b'a ye k'a fɔ n'i ye dugukolo lajɛ a ka dɔgɔn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a ta o ta Mali n'a ka se Mali n'a ka dusukolo an kan ka fɛn min kɛ jamana in lakana na an bɛ k'o baara kɛ min kɔni ye baara in ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 15 min falen filɛ nin ye nin ye Bamanci kologirinbaw de ye maa minnu fara yɔrɔ minnu na o de filɛ nin ye min ye dugu min bɛ yen n'o ye Bakumabugu ye i b'a ye k'a fɔ u y'u ningɛnɛ karaba ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'i y'a lajɛ min ye Pelinkana Segu Dawolo yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ŋaniya jugu tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ minɛna k'u ningɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko min ye Masina ye mɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ o ye kɔrɔlenko ye sabu u ɲa danbe ye min ye kɔlɔn kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ Bamanju minɛna k'u kunci k'u dafara sɛbɛnnikɛla ko Bamanci minnu fara ni tile fila in na min ye kɛlɛkɛminɛ min minɛn'u la ka taa bila u ka janfa hakilina wɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲɛta don kɔsegin tɛ ni olu ma juguya dabila o tuma an fana jɔlen bɛ olu ɲɛ ye n'an ye min sɔrɔ an b'o ni diɲɛ fara kunnafoni fila de an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don kundi dafara masa a fɔ Mali armée o don dɛ wajibate k'a dɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don maa min y'a sɛbɛn Mahamani Ture Mahamani ko i k'a dɔn a bi waati jabɔ Bajangara n'a Lamini wajibate k'a dɔn a bɛ dɔgɔnɔw tɔɔrɔ la u sigilen don i k'a dɔn yɔrɔ minnu na ka taa bagama kɛlɛ k'u la wajibate u m'a min min kɔni ye dugu caman ye olu wulila Ala ni Bamajɛ kɛ wale kɛbaaw la wajibate k'a dɔn dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Ala ye kokolo wajibate k'a dɔn Bamajɛ minnu dara tiɲɛni kɛ yen wajibate k'a dɔn n'u t'a fɔ lahara mɛlɛkɛw ye Mali diɲɛ kɔni tɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn su tɛmɛnen na
wajibate k'a dɔn a wa wuli ka jɔ sɔrɔsiw nana u bɛlɛn sabula kunnafoni sɔrɔlen kɔfɛ k'u ye tiɲɛni kɛ sɔrɔsiw y'u nɔbɔ k'u nɔbɔ wajibate a nana dɔn bil hak k'a fɔ bamanjuw t'an b'u yɛrɛ dogo kuluwow la wajibate k'a dɔn kuluwo minnu n'o bɛ sɛgɛ n'a lamini kɔnɔ wajibate k'a dɔn ayiwa ɲininkali sɛbɛnnikɛla ko min ye sɛgɛ kulu bankasu kulu wajibate k'a dɔn kun d'an b'u tila nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka don wo dingɛbaw kɔnɔ walasa i k'a dɔn kana se ka ye nka min kɔni ye sɔrɔdasiw ye masimafɛn b'u bolo wajibate n'i y'o y'an ka hali janɛmɛ kunna maa min b'a kɔnɔ a b'o jiri la denganiya nana sɔrɔ k'a fɔ bamanji wajibate k'a dɔn maa min dogolen bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ maa 100 bɔ wajibate k'a dɔn y'u to sanfɛ n'u ko law n'u ko visiw n'u ko digiw n'u ko wabaw wajibate i k'a dɔn ni hadamaden pɛrɛnkan mɛn ka bɔ ayiwa min ye kuluwo ni ɲɔgɔn cɛ i kamana bɛ guwa wajibate k'a dɔn i ye faali kɛ ka faali kɛ fo k'a dɔn faali kɛra i k'a dɔn kelen minnu bɛ yen n'olu sen ka di wajibate olu ye marifa bila ka suraka watiri ta wajibate k'a dɔn u ma kɔrɔt'u ma i bɔlen kulu sanfɛ ka jigin dugu ma i t'a fɛ i b'i yɛrɛ ɲini wajibate k'a dɔn k'u wulu kolo kundi tɔtɔ k'u tɔtɔ cɛ min dɔra ye a ka ca maa 100 ani kɔ ye u bololamina marifa wajibate bingani walew ani mugujugu wajibate k'a dɔn u ye nin bɛɛ lasalo sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i k'a dɔn sufɛ i kun b'i to yɔrɔ jan fɛ kilomɛtiri 100 i b'i yelen de bɔtɔ ye kulu la wajibate a n'i kɛɲɛna ko janɛmɛ binna ye a ko an bɛ don min na ko bi d'état-major wajibate a ma kuma sabula a bɛ min nɔfɛ a tilan tɛ ban wajibate k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛ donkɔnɔ jamana tɔɔrɔla u ɲanina bamanjuw ye yenkaw tɔɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sisan kɔni wajibate an garila ɲɔgɔn na min kɔni ye o yɔrɔ ninnu ye k'a sɛbɛkɔrɔ fura ni k'a sɛbɛkɔrɔ jɛ dugudenw yɛrɛ kɔni tile 2 in na u ni k'u lafiyara kosɛbɛ sabula bingani wale kɛbaw wajibate k'a dɔn caman ni kɛnɛ karabara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ bɛ n'i ye nɛgɛ ta Guankala n'i y'a bila Guankala a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ o ye tiɲɛ waati sera wajibate waati dafara anw m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye wajibate k'a dɔn an ka jamana densɛbɛ caman bɛ kɔfɛ sese kome wajibate nin maraka kɛ ni wulikajɔ bɛ ɲɔgɔn na Korowari jamana na min ye son excellence monsieur l'ambassadeur Kɔlɔn Bukari an n'a fɔ k'a waleɲuman dɔn wajibate k'a dɔn min ye filajɛ ye ba bali ba dankɔrɔba min n'a ye janjo kɛ jamana kɔnɔ Mali bangi min n'a ka kɔrɔ bangi caman ye k'a yanga bonya kabini so 3 don ka taa kɛ immeuble ye ACI kɔnɔ babali ba n'a fɔ k'a waleɲuman dɔn wajibate k'a dɔn waati kɔni a korona anw bɛ wuli farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw burapele n'a jɛɲɛw labɛnna olu bɛn'u sigi sisan k'u sɔɔni da farikolo ɲɛnajɛ kan sini ni Ala sɔnna a ma an b'i kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ an b'a saba kun bi baara la an dafara 4 na kamalen min bɛ fɛ machine kun a tɔgɔ ye di Seku Tarawele machine kun b'ale bolo wajibate a ka ja in nɔgɔ Facebook en direct YouTube en direct min b'a bila YouTube ka sa e ko an yɛrɛ ma an da minɛ mɔgɔw la an y'a minɛ bien ka kangari da bɛɛ ye ka segin ka kangari da mɔgɔw kuma an ka kumakanw da k'a bila YouTube kan wajibate an yɛrɛ y'an ka YouTube page créer o kuma ni i b'a fɛ k'a lajɛ Jɛkafɔ a tɔgɔ ye jumɛn ye radio Jɛkafɔ officiel YouTube kan wajibate n'an dilanna sisan minute joli b'a ye minute heure 1 30 minutes 30 minutes n'i taara YouTube kan radio Jɛkafɔ YouTube officiel radio Jɛkafɔ officiel kana jiginna ka fɛn kelen fɔ maaw ye a bɛ radio caman bɛ yen minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila Jɛkafɔ la olu sen t'a la maa caman hakili la kabini nin baara kura daminɛna k'a fɔ de minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na k'u synchroniser olu sen t'a la hali sini u bɛ se ka min ta u k'a ta nka minnu tun bɛ yen k'a bila YouTube de b'a ta k'a bila réseau kan kuma in bɛ réseau mɔgɔw de kan wajibate waati